Mifa production jabarani filɛbagaw an ka foli bɛ se aw bɛɛ ma ni aw ka farikolo ɲɛnajɛ kɛnɛ ale dayɛlɛni Mifa production sanfɛ a y'aw bisimila. An ka bi bakurubaw an bɛna an da don Mali dege karamɔgɔ an kan ka dolantan fila kɛ fɛn min dolantan ninnu o bɛna kɛ ba Maliba ale ni Mauritanie ani Nigeria ni ɲɔgɔn cɛ Marokokaw fɛ yen. An ka dege karamɔgɔ a ye a ka cɛw bɔ cɛden minnu bɛna taga ni dolan ninnu ta a bɛn'u sɔrɔ an ka bi jamukan kɔnɔ. N'an bɔra an ka ŋanaminɛŋanaw ka kɛnɛ an b'a fɔ n'o ye championnat Ligue 1 Orange ale dolantan dɔw bɛ sen na nin wagati in na n'o ye tile 19 ye jaabi dɔw sɔrɔla dolantan minnu na bɛnnen don an bɛna olu fɛnɛ da tulo kan ani an ka musolakaw fɛnɛ olu ka championnat tile sabanan jaabi ani o jɔyɔrɔkow fɛnɛ b'an bolokɔrɔ fo ka se kunnafoni caman tiɲɛ korokara kɔnɔ olu de bɛna kɛ aw garisɛgɛ ye bi a y'aw bisimila. I n'a fɔ kunnafoni daminɛ la an kun ye a daw tulo kan cogo min na anw ka dege karamɔgɔ Eric Sekou Sel a ye kunnafoni bɔ ka bɛn jumadon ma kunnafoni min n'o ye dolantana minnu kan ka taga ba Maliba ani Mauritanie n'o ye an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ka bɛn mars kalo tile 22 ani Nigeria mars kalo tile 26 Marokokaw fɛ yen nɔ badiyan dolantanw don dolantana minnu welelo la jɔkɔlɔsiba ale ye 3 ye Jigi Jara ale bɛ Yonko Afrika la Mamadou Samassa Laval fo ka se Burama Kone ale de Yelen Olympique la kɔfɛ maaw sa o ye maa 9 Amari Traoré Real Sociedad Falaye Sako Montpellier Aboubakar Kiki Kouyaté Montpellier ani cɛden kura ye ni Modibo Sagna ale fɛnɛ bɛ Montpellier kɔfɛ dolantana don ni min k'ale siɲɛ fɔlɔ ye ka wele an ka aigle fɛ o kɔfɛ Segu Ɲagate Baraka ale bɛ yen nɔ Cheikh Oumar Konaté Clermont ale fɛnɛ ye dolantana kura ye dolantana kura mun fɛnɛ ka weleliko fɔlɔ bɛna kɛ équipe nationale la fo ka se Dawuda Diémé ma fɛn Abdoulaye Diaby Gal ani fɛn min ye Mamadou Fofana Novo ale bɛ Amiens cɛmancɛ maaw sa olu ye maa 8 Amadou Haidara Doudou ale welela RB Leipzig la fo ka se Jadje Samaseko Cadiz ma ani Lassana Coulibaly Salernitana fo ka se Cameroun Dunia Brest Mamadou Maïga ni fɛnɛ dolantana kura ye ale bɛ Russie ni y'ale fɛnɛ wele ko fɔlɔ ye Mali dolantana fo ka se Mamadou Dunia ma Anvers ale fɛnɛ ye cɛmancɛ maa ye a wele ko fɔlɔ ye nin ye aigle fɛ ka bɔ Belgique kaw fɛ yen nɔ fɛn min Mamadi Jambu ni y'ale fɛnɛ wele ko fɔlɔ ye aigle fɛ ka bɔ Salzburg la ani Ibrahima Jara Africa Foot ni ale yɛrɛ bɔra sisan an ka kadew fɛ Coupe du Monde na ni wagati na ni FC Barcelone fɛnɛ ka dolantana do labɛn bɛ sen na walasa a bɛ se ka dolantan Barça fɛ cogo min na ale fɛnɛ welela nin na o kɔfɛ ɲɛfɛma o ye maa 8 ye El Bilal Touré Atalanta fo ka se Musa Silapo ale fɛnɛ dolantana kura ye i b'a jateminɛ Mali ka capitaine kɔrɔ n'o ye Yakuba Sila o dɔgɔkɛ don Musa Sila si bɛ san 24 ni wagati na ale bɛ dolantan na po ni y'ale fɛnɛ nalen fo ka se Néné Dorgelès Salzbourg Fuseni Diabaté Lausanne ani Lassina Sinajo Anzu Aksɛn fo ka se Youssoufo Ɲagate ma ale bɛ Bangladesh Mamadou Doumbia Watford ale fɛnɛ an ka cadet mun bɔra Coupe du Monde na tout récemment n'u ye jɔyɔrɔ sabanan sɔrɔ ale fɛnɛ bɛ o ko la fo ka se Ibrahim Sissoko ma Saint-Étienne ninnu de welelen don ka se ka nin badiyan dolantan ni ka a labɛn an ka dege karamɔgɔ kun y'a fɔ k'a bɛ taga ni équipe ye kan nimisi wasa n'u ma se ka sɔrɔ kan na k'a bɛna yɛlɛma don an bɛ ɲininkali tɔ min bila o yɛlɛmaw de ye nin ye wa ɲininkali tɔ min bɛ yen yanni wagati wɛrɛw cɛ. N'an bɔra yen an bɛna an ka championnat national la ni ale tile 10 kɔnɔna jaabiw bɛ an bolokɔrɔ yan an b'a da o tulo kan k'a fɔ fɛn min ye US Buguba ale ye sebaya ɲɛnamaba sɔrɔ 11 créateurs kan o banna 4 ani Kanangolo ATS de Koro cira Binga FC fɛ o banna 2 ni 1 AS Police ni FC Kita dɛsɛra ɲɔgɔn na o banna 1 ani 1 bon an ka nin enregistrement nin bɛ kɛ wagati min na dolantan minnu programme na bɛnnen don an b'a da o tulo kan k'a fɔ ko ASCO ale ni AS Black Stars bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ AS Bakary Dieng bɛ AP bisimila AS Real ni Club Olympique de Bamako bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ITFAS US Buguni olu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ o kɔfɛ sa fɛn min ye bɛɛ bɛ ka dolantan ba min kɔnɔ n'o ye Classico Malien ni Joliba AC ale bɛ Stade Malien de Bamako bisimila. N'an bɔra yen an bɛna an ka musolakaw ka championnat national la ni an nana musolakaw ka championnat national la an b'a da o tulo kan k'a fɔ olu ka tile sabanan jaabiw dafalen b'an bolo yan Super Lion ale cira AS Sudu Baba fɛ 1 ni Kanangolo ni an b'a fɔ nin kɛra surprise belebeleba ye Manden ye 4 fu de kɛ AS Real la fɛn min ye ISFAS ale ye 4 ani fu
ke AS Entente la Centre FC AS Moumou ale ci sabani kanangolo femi AS Étoile Amazon e woro ani fukay ale la AS Saramaya amba fa AS Police ale la joka wulonvla ani kelenga ale la yenno joro ko la sa joro folo be AS Mane bulu groupe A la joro folo be AS Mane bulu AS Limo be tukale la AS Police be tukale la Centre FC be tukale la AS Real ale be fo joro duruna na joro woro mo be AS Saramaya bulu ni na pool be la sa joro folo be Amazon bulu Itfas be tukale la Super Lion be tukale la AS Football be tukale la AS Étoile ale be joro duruna na joro woro na obe Entente bulu. Nambora mena Ligue européenne des champions Ligue européenne des champions amba fo ale jabi munum bora ibe a jatemine jabi follow la no e 8e de finale phase retour la Arsenal amba fo ale FC Porto ci kilini kanangolo o tagara prolongation na o de l'entend amba fo uli sebaya soro prolongation et tirobit la FC Porto kan o kofe femi Atlético de Madrid ale fene sebaya soro Inter de Milan ko bana flani kele donc flani kelen kofe o tagara tirobit la amba fo tirobitif la Atlético fene akatike soro amba fo femi Inter de Milan kan o kofe FC Barcelone ale Napoli la joka saba ani kelen ko la o be ke sababu FC Barcelone ale be qualifié FC Barcelone ka do l'entente tɛmɛnen kɔfɛ an b'a fɔ fɛn min ye Ligue des Champions ale classement ni o ye tirage au sort quart de finale o kɛra i b'a ye Paris Saint-Germain ale ni FC Barcelone bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ fɛn min ye Atlético Madrid ni Dortmund bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Arsenal ni Bayern bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Real Madrid ale bɛ Manchester City bisimila i bɛ a jateminɛ ni dolantan ninnu a match alew bɛ kɛ k'a daminɛ avril kalo tile 9 kana bila tile 10 na o kɔfɛ commencement bɛ kɛ avril kalo tile 16 ka taga bila a tile 17 la ni fɛn mun bɔra nin jaabi ninnu na a bɛ n'olu sɔrɔ an ka fɛn nataw kɔnɔ. Albi Aigle ka kunnafoni an bɛ to kɔnɔ Amadu Aidara Dudu an b'a fɔ ale ka tɔn u ye sebaya ɲumanba sɔrɔ kunu sebaya mun sɔrɔ la 5 ani 1 i b'a ye Dudu yɛrɛ ale y'u ka bi 4nan don. An bɛ taga Américains fɛ yen nɔ olu ka championnat la ni a bɛ fɔ u ka coupe dɔ bɛ yen nɔ coupe ni ale tɔgɔ ye ko CONCACAF coupe an b'a fɔ o dolantan minnu kɛra i bɛ a jate minɛ Inter de Miami ale tun bɛ ka Nashville bisimila Inter de Miami ye sebaya sɔrɔ Nashville kan o banna 7 ani 1 ni ne kɛra aw ɲɛ garisɛgɛ n'aw tulo garisɛgɛ an bɛ foli d'aw ma ni Ala ma baasi wɛrɛ kɛ an n'aw bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ dɔgɔkun wɛrɛ ka se ka farikolo ɲɛnajɛ kunnafoni k'a ta k'a di aw ma aw sigiyɔrɔw la hali bi an ka page a ye to k'a aimer k'a partager o bɛ courage don an ka baara la wa o bɛ an ka baara tɔ sankɔrɔta aw k'an bɛn wagati wɛrɛ